Sangata ani woro obe nege kanye wolonvla sanfɛ an ka kumasi kɔnɔ yan nɔ foli ni tanu ni o bɛ di an lajɛbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma aw mana kɛ diɲɛ fan o fan k'aw sɔgɔlen don renouveau la nin wagati kofɔlen na an b'a yira aw la k'a fɔ ko renouveau sɔgɔmada kunnafoni a kɛnɛ dayɛlɛtɔ la filɛ. Bi alamisa ye juillet kalo tile 7 san 2022 anw nisɔndiyalen i n'a fɔ don tɔw bɛɛ lajɛlen na an bɛ aw bisimila bonya ani karama kɔnɔna la fɛn bɛ tali kɛ renouveau matin na ale kan jɛmukan min bɛ sigi aw ye dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 k'a daminɛ tɛnɛ ka taga bila juma na fɛn bɛ tali kɛ aw ka kibaruya kunfɔlɔw la o bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan ka se ka di aw ma renouveau matin jamakulu fɛ ɲɛmayaso ka yamaruya kɔnɔna la bonya ani karama kɔnɔ walasa aw ka kunnasiri dan ka se ka kari o la soli ka wuli kɛbagaw an tɛ ɲinɛ aw kɔ aw minnu bɛ yen nɔ k'aw sera aw ka baarakɛyɔrɔ la k'aw ni ɲɔgɔn tuma aw minnu bɛ sokɔnɔnaw la nin wagati kofɔlen in na an bɛ foliba di aw ma maa minnu fana bɛ embouteillage cɛla ni sanga kofɔlen in na n'u bɛ ka an lamɛn radio sanfɛ ko u ni sɔgɔma k'u timinanja bɛɛ ka taa dɔɔni halisa radio renouveau lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma kan maa minnu sɔgɔlen don an ka page Facebook kan ko an ka abonné kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn tuma tungarankew aw fana niyɔrɔ bɛ jɛmukan in kɔnɔna la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila an ka dibila baarakɛbagaw laada don an bɛ foli ni wale ɲuman dɔn k'u ye sabula u ye labɛnw sigi sen kan i n'a fɔ don tɔw fana la o la studio bamidaw kɔnɔna la yan nɔ an fana ka labɛn bɛɛ lajɛlen sabatilen don Amadu El Konare Isa Kaba Sidibe ka fara Fanta Tomota kan an bɛna don aw ka kibaruya kunfɔlɔw kɔnɔna la ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila Amadu Lasana i ni sɔgɔma Comment Fanta Tomota? Bien alamisa ye dɔgɔkun bɛ k'i sɛnsɛn ka se a banyɔrɔ la. Bana kaba. Sɛnsɛn ni bana nɔ sa a sera ka ban. Ni ko setɔ y'u kuncɛ yɔrɔ la. Siga t'a la. Kɔri baasi tɛ yen. Ni Ala tanu. Tabarikala seli tɔ tora panko kelen ani ɲɛwawa. Aw jiri min bɛ dugu kɔnɔ an ɲɛ b'a la sisan maa minnu bɛ yen n'olu dɔw kɔni tɛ taa village la fiyewu olu ni sakibaw de don sisan u bɛ ka gariw magɛn ko caman bɛ u tɛ ka tike sɔrɔ. A tɛ bali maa na sabula client ɲɛ bɛ fɛn bɛɛ la waati o waati maa min bɛ taa gare la hali n'o tigi nana ni jama place tɛ yen gare tigiw bɛ ɲɛnɔ bɛ t'o la u bɛ ko bɛ nɔgɔya nka minnu yɛrɛ bɛ yen n'u tɛ tɛmɛ u ka. o kelen ni o t'a la min sera min ɲɛ billet bɛ di o de ma o tigi bɛ taga ka dugu taga la. Ne ka min f'i ɲɛna. Bon client spécial fana bɛ yen nɔ olu tɛna an jɔ ka billet ta olu bɛ réservation. c'est-à-dire mɔgɔ minnu bɛ yen n'u ka dugu tagali ka ca. Chauffeur ni parandu yɛrɛ ɲɛnɔ b'olu dɔw la n'olu nana yɛrɛ kama olu tɛ gɛlɛya nka minnu yɛrɛ bɛ yen ka bi 1800 n'u tɛ t'u ka dugu la ni seli b'a seli a bilenlen Bamakɔ yan. I bɛ fɛ ka yɛlɛ jɔn fana sen kan tuguni sera sabali de Amadu. Ne bɛ jateminɛ de kɛ t'a dɔn n'i y'a ko bɛ yen ni ne bɛ dɔ fɔ a la. Bon bɛɛ n'i tagabolo don dɔw cogoya ye o ye a mana gɛlɛya cogo cogo baara mana kɛ cogo cogo san kɔnɔ kɔni seliba kelen u bɛ taga o kɛ so. Dɔw ta ye saa caman hali o seliba o tɛ taa nka a bilenlen Bamakɔ ɲina dɛ u b'a fɛ ka taa u bɛ sɔrɔ ka taa village sɛnu ni a saganu de feere kana. Fan bɛɛ koyi an bɛ dugawu de kɛ Ala ka nɔgɔya. A tun ka nɔgɔ tuma min na n'i bɛ taa so n'a bilenna n'i taara a bɛ faamu nka a bilennen Bamakɔ yan de o ye taa kuma ye so kuma an somaw yɛrɛ fana an kekuyara sa. Ala k'i sɔn sabali. A caman yɛrɛ ma place sɔrɔ kari falen. Ala k'i sɔn sabali. Amadu ayiwa an ni seli tɔ kɔni i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na panko kelen don o la an bɛ dugawu kɛ halisa denbayatigi minnu bɛ yen nɔ ni Ala ma se ka musaka ko nɔgɔya kɛrɛnkɛrɛnnenya lahaya ko an bɛ dugawu kɛ Ala ka sababu ɲuman kɛ an ni olu bɛɛ lajɛlen ye. An ni olu ami i k'a bɛ dugawu in ka fisa dɔɔni. Amadu sɔɔni bɛ don kibaru dayɛlɛ ɲɛ bɛ papier caman na i bolo bi. Ayi a man ca o. O b'a jira k'a fɔ 4,500 an bɛ. Baasi tɛ kibaruya kumabaw kɔni don. An ma don a kɔnɔ fɔlɔ n bɛn'u lajɛ. I sera sabali Amadu sɔɔni ni kanubagaw bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ don kibaru kan o la bi alamisa juillet kalo tile 7 renouveau matin an ka kibaruyaw bakurubaw olu filɛ nin ye bi an ka walawalali kan kumasen min sugantira an fɛ ni o bɛna walawala aw ye Isa Kaba Sidibe fɛ o de bɛ tali kɛ injustice la k'a ko kɛra cogo di Isa Kaba ale bɛ ɲɛfɔli kɛ o la ka kɛɲɛ ni fɛn kɔni bɛ tali kɛ an ka basketkɛla minnu bɛ yen nɔ i n'a fɔ kunu jɛmukan kɔnɔna la an kumana olu ka lahalaya kan olu minnu yɛrɛ gɛnna ka bɔ équipe nationale kɔnɔna la ni a bɛ maa 7 ko fɔ olu kɔni ka kuma lase la ni o ye u ka porte parole ye sɔgɔmada in na ani o bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ka se ka kuma kosɛbɛ ninnu ka lahalaya o kan an ka don baara ɲɔgɔn welelen o bɛ tali kɛ MC la ka bɔ Fanakaw fɛ yen n'a bɛ fɔ ale ma ko Fana MC
pasi ana bena ɲɔgɔn la sɔrɔ ka kɛɲɛ ni wagati tɛmɛlenw a yirala k'a fɔ fɛn kɔni bɛ tali kɛ denmisɛnninlaka dɔ la a bɛ fɔ maa minnu ma ko albinos fɔ cogoya wɛrɛ la ko yefegedeni yera maa dɔw bolo olu maa ninnu ka kisa an bɛna kuma o kan ka se ka o kibaruya jɔnjɔn di bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali ɲuman ka o sɔrɔ Sori Ibrahim Diallo ale bɛ bisimila tan ka segin o kan an ka don fali duman an bɛ o yira aw la ka Alexis bisimila a ma sɔn waleya min ma ko kura jamana in kɔnɔna la a bɛ tɛmɛ ni o laseliw ye kunnafoni gafe minnu bɔra bi alamisa o kibaruyaw fɛnɛ bɛna lase aw ma bonya ani karama kɔnɔna la kɛnɛya kunnafoni awa daɲɔgɔn ka timinandiya don docteur fɛnɛ bɛ bisimila bi jɛmukan in ale kɔnɔna la ko alisa ko bɛɛ k'i bisimila an bɛ baaraw nun don sisan ni wagati bolo da cogo ye Sankolo ale bena jɛya Mali fan bɛɛ samiyafɛ fiɲɛ o bena ci Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o ko fɔ ntawuden ni woroduguyan fan o yi bɔ a la fɛn kɔni bɛ an ka kɔrɔnfɛ marabolow ko fɔ bi ko olu ka yɔrɔ jan filɛli gɛlɛya dɔ bɛ don a la gɛlɛya sababu o ye gɔngɔnbulon ye i n'a fɔ don tɛmɛlenw na yɔrɔ jan filɛli min fɛnɛ ko don a b'a daminɛ fo kilomɛtiri 6 ka taga bila kilomɛtiri 8 bɔɲɔnko la ni o bɔra la Mali fantɔw fɛ gɛlɛya kɔni tɛna na don yɔrɔ jan filɛliw olu la ko sanjiko bolodalen no bi tile bintɔ fo ka taa se su kɔnɔna ma Mopti marabolo kɔnɔ Baɲangara San Segu Kucala Sikaso Joyila Buguni Kulikoro ani Kita o la tilegan in na finteni hakɛyaw yɛlɛmaba tɛ bita ani kunun ta ni ɲɔgɔn cɛ o la kayikaw fɛ yen nɔ bi tilegan in na olu ka tile bɔta hakɛya o bɛ kɛ digiri 36 ye Kulikoro 34 Sikaso 32 Segu 35 Mopti 36 Tombouctou 40 Gao 41 Kidal digiri 42 Menakakaw olu ta bɛ kɛ digiri 40 ye Tawdeni olu ta bɛ jɔ 45 la Buguni ani Kucala olu ta bɛ kɛ digiri 33 ye fɛn bɛ Kitakaw ko fɔ olu ta bɛ kɛ digiri 34 ye Nyoro ani Nara digiri 37 Douanzan 38 Sankaw olu ta bɛ jɔ digiri 35 la Baɲangara olu fɛnɛ ta bɛ kɛ 35 ye Joyila 33 Gourmara Ros digiri 41 Bamako district kɔnɔna la ko sankolo kɔni ale bɛna jɛya pasi samiyafɛ fiɲɛ o bɛna ci a fiɲɛ fanga o tɛ bonya kosɛbɛ gɛlɛya foyi tɛna na don yɔrɔ jan filɛliw la ko sanjiko kɔni bolodalen no bisu in na Bamako district kɔnɔ tilegan in na finteni hakɛyaw o bɛ kɛ digiri 34 ye Bamako na lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 ale tɛmɛlen ni sanga 12 ye tile bɛna bi nɛgɛ kaɲɛ 19 mana tɛmɛ ni sanga 1 ye ni wagati bolo da cogo ye bi sɔgɔma a bɛ di aw bɛɛ lajɛlen ma kun jɔnjɔn in bɛɛ ka se ka i ta fɛnw dɔn i ka tile kɔnɔna la an bɛ dugawu de don halisa ala ka bi tile hɛrɛ k'o di an ma Renouveau Matin kɛnɛ mana sigi malidenw kibaruya minnu bɛ yen nɔ ko aw mako jɔnjɔnw bɛ jɔ a la a bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ sɔrɔ jɛmukan in kɔnɔna la o kama an bɛ taga ɲɛfɛ ni kibaruyaw ye dɔɔni dɔɔni sisan an bɛna dɔn kibaru dayɛlɛ aw ye Kame wagati min ko sisan kunnafoni jɛlen ko dɔrɔn de bɛ se ka ma kunnasirilen na wasa awale sira b'i bolo tabarikala me sira minɛ ni barika ye aw minnu bɛ ni aw bɛ an lajɛ nin waati na aw ni sɔgɔmada aw ni ce a y'aw bisimila kibaruyaw bɛna tali kɛ Asimi kɛrɛfɛ bilasiraba jɔnjɔn dɔ Musa Kondo o ye wala sɛmɛ kunna a kun ye mɛ fɛn kelen ye bɛɛ b'a la k'i ta fɔ nka ɲɛ bɛna sɔrɔ sɔɔni o kɔfɛ fana an y'a fɔ embargo wulila yɔrɔ caman bɛ yen minnu bɛ ka nɔgɔya kɔni ye minɛn dɔw sɔgɔ ko la kaba Sigasokaw fɛ a ko bɛ danganaya jumɛn na Idrissa Diallo an bɛna ale lasɔrɔ ka joona kɔfɛ tugana ta ko fana kuma bɛ an bɛna kuma o kan sisan dani nɔ sɔgɔmada in na ninnu ye bakurubaw ye an bɛna an sinɛ bila minnu na sisan bi alamisa donya in na waati min na aw minnu bɛ yen ni nin jɛmukan in kanubaga ye aw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bɔlɔlɔ sanfɛ ani jabaraninw ni mobiliw kɔnɔ ka se aw ka bureau kɔnɔnaw ma a ye aw bisimila
ka awla dɔnniya k'a fɔ danaya dara maa dɔ kan waati la min ca ko Musa Kondo ka kɛ jamanakuntigi kɛrɛfɛma bilasiralibaga dɔ ye kunnafonidila yɛrɛ fana don an y'a ye k'a fɔ kunungo ale ye wala sɛmɛ ka i k'a dɔn ni a yɛrɛ ye wala sɛmɛ nin kun ye mun ye kumaw ka ca a jukɔrɔ nka kuma fɔlɔ min bɛ yen n'o sɛbɛkɔrɔ yangane maa caman fɛ o ye k'a fɔ basketikɛla minnu bɛ yen ni kɛwale dɔw tara ka ɲɛsin o ma ni maliden fanba bɛɛ lajɛrɛlen kɛlen don ka jalaki bolo kɔni sin an ka jamana faamaw la kɛrɛnkɛrɛnyana minnu ɲɛsinen don farikolo ɲɛnajɛ kow ma k'a daminɛ minisiri la fɔ ka se i k'a dɔn fédération maaw ma kɔni dɔw ko k'a bɛ tali kɛ o la dɔw yɛrɛ fana ko a furumuso fana bɛ kaso la ko a bɛ tali kɛ o la nka ko in yɛrɛ kun ye jumɛn ye an yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ la waasa an ni Musa Kondo ka ɲɔgɔn lasɔrɔ surɔ an ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ nka bi tile kɔnɔ an jigi b'a la k'a fɔ kibaruya dɔ bɛ sɔrɔ a ko kan min sɔrɔla a ko kan an ka lajɛ. A bɛ siɲɛ caman bɔ an y'a laɲini kɛ walasa a ye baara bila kun mun na a ka se k'o ɲɛfɔ an ye nka a ma sɔn dɔw ka fɔ la k'a bɛ se ka kɛ a muso minɛni mun don MJD mɔgɔw ka ko la o nɔ b'a la camancɛ fanga ɲɛma o ka conseiller spécial ale muso datugulen don a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ a n'a balimamuso ani muso wɛrɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na a bɛ waati jan bɔ walasa ka fɛɛrɛ tigɛ nin ko in na Facebook sanfɛ Mali jolidenw MJD mɔgɔw ka ko la kiiritigilamɔgɔw olu sigalen don a la k'a fɔ ko maa minnu bɛ nin ko in kɔfɛ u lakodɔnnen tɛ u bɛ baara kɛ walasa ka wari minɛ mɔgɔw la u bɛ mɔgɔw bagabaga nkalonw bɛ da mɔgɔw la nɛni juguw bɛ kɛ a n'a ɲɔgɔnna caman o bɛ kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ u fɛ dɔgɔkun tɛmɛnen muso 3 ninnu kun labilala liberté provisoire la nka waati damadɔni o kɔfɛ u seginna ka wele bila u ma ko ka tugu cour d'appel ko ten jateminɛ dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa dɔw sen bɛ nin ko in na minnu lakodɔnnen tɛ fɔlɔ a bɛ se k'a fɔ k'o de kɛra sababu ye Musa Kondo ale ye baara bila walima fɛnɛ Mali basketi kɔnɔna na wale minnu kɛra ni o ye tɔrɔmɔɲɔni minnu kan ka sara basketikɛlaw ye n'o ma sara ani maa dɔw bɛ yen olu gɛnna ka bɔ basketi yɛrɛ la pewu Musa Kondo ale somɔgɔ dɔw b'o cɛ la nka don nataw la pereperelatigɛli bɛna kɛ walasa k'a ɲɛfɔ maaw ye kun jumɛn de la Musa Kondo ni o ye camancɛ fanga ɲɛma o ka conseiller spécial ye ale ye baara bila. Tabarikala ko filɛ nin ye basketi ko cogoya min kɔni b'a la k'a dɔn maliden fagama bɛɛ lajɛlen dusu kasilen don bi ka kɛ ni kɛwale min bɛ yen n'a talen don ka basketikɛlaw sɛgɛrɛ gindo caman bɛ nin ko ninnu kɔnɔ minnu kun datugulen nka a bɛna kɛ sababu ye a gindo bɛɛ lajɛlen bɛ bɔrɔtɔ anw ye sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔ minnu kɛ maa minnu bolo bɛ a farikolo ɲɛnajɛ ɲɛmaaya ko la olu caman bɛ yen tubabu b'a fɔ min ma fiti an nanfa o kuma u bɛ ka u yɛrɛ ka gindow de datugu n'o de la u balila ka nin hakilina ninnu ta nka tile 2 in a tɛ taa walima bi yɛrɛ tile kɔnɔ ko b'a la n'o ye kurutu ani i k'a dɔn yɛrɛmadiya ni i k'a dɔn fɛn ye a bɛɛ lajɛlen bɛna dankanamaya na sabula jateminɛw la denmisɛnnin ninnu b'a la ka wuli ka jɔ ni cɛsiri min kɛ jamana ye ma a bɛ se k'a fɔ u ka jamana kanu ka bon ni faama yɛrɛ caman ta ye minnu yɛrɛ bolo bɛ a ko baaraw kɔni na bi min ye u ye wale minnu fɔ maa si ma sɔrɔ faama ninnu na mun sera ka o wale galontigiya k'a fɔ k'u ka fɔtaw tɛ tiɲɛ ye nka foyi ma se ka kɛ fɔ ka décision ta k'u gɛn ka bɔ a ɲininiw kɔni bɛ sen na nka maliden caman dusuma kasalen don a la min yɛrɛ la ni jamanakuntigi ma jɔ a jɔyɔrɔ la k'a dɔn k'a fɔ bingali yɛrɛ fagabilen a fanga b'a la ka bonya yɔrɔ caman na min bɛna maa caman cɔgɔtɔ i k'a dɔn jamana mara baara tacogo kɔnɔ na nka ko maa tigɛ da min na kibaruya n'a sɔrɔ ka di aw ma ladiriya kɔnɔ Sikasokaw fɛ Amarigo ale wulila a wulilen min ye nɔgɔya b'a la ka don minɛn caman na i n'a fɔ jatew y'a yira cogoya min na Idrissa Diallo ale bɛ Sikasokaw fɛ an ka lamɛn. Min ye Sikaso ye maa caman de y'a ka nimisi wasa jira ka kɛɲɛ ni CEDEAO ka ɲanginɛw wulili ye ka bɔ Mali kan min ye sugu kɔnɔnaw ye dɔ farala sanni feere hakɛ kan jagokɛla caman yɛrɛ ye siraw ta ka ban k'an dafɛ jamanaw sɛgɛrɛ an ka minɛnw bɛ bɔ yɔrɔ caman selidenni yɛrɛ la an ye baara kɛ gɛlɛya kɔnɔna na parce que minɛn caman kun bloquelen don mais bi alhamdulilayi an ye lafiya dɔɔni sɔrɔ a kɔnɔna na kabini sisan min ye feerefɛn dɔw ye i n'a fɔ sojɔminɛw olu dɔw sɔngɔ jigila an espérer no an se que minɛnw a bɛna jigi o kɔni an tɛmɛ kɛ an t'o yɛrɛ fiyewu parce que tout dernièrement mun bɛna siman jama en gros on sait que o bɛ ka dɔɔni bɔ a la mais an yɛrɛ de fɛ jusqu'à présent a ka jigi ka se an ka niveau la an b'a sɔrɔ kɔrɔni prix min na o la an bɛ se ka commencer ka tali daminɛ sisan d'ici la fin de la fête nga min ye da dumuni balow ye i n'a fɔ sukaro malo walima tulu fɛn ma bɔ olu sɔngɔ na wa
caman y'a jira k'a fɔ k'o bi sɔrɔ salon samiya taabolo fɛ fɔɔ ka taa se lakanabaliya ma malosɛnɛyɔrɔ dɔw la waasa ka se ka sɔngɔw basigi. Dɔw ye laɲini kɛ cogoya mun na jateminɛ bolili sɔngɔw ka o kana dan Bamakɔ dɔrɔn ma, a ka walankata ka taa jamana fan bɛɛ jango ni seliba masurunya in na. Tabarikala n'an bɔra yen nɔ an y'a ye k'a fɔ nin waati in na ka kɛ ni gɛlɛya ni ani fɛn caman ye maliden caman bɛ i n'a fɔ farafinna dugu minnu bɛ tɔgɔna sira ta waasa ka taa baara dɔ kɛ ka dɔ kɛ dɔ ye gɛlɛya caman b'a ko kɔnɔ minnu na maa caman yɛrɛ bɛ bunɛ u ni la ko ka ca kosɛbɛ a dun ma sɔrɔla k'a fɔ jateminɛ caman bɛ kɛ ani bilasiraliw walasa maaw ka se ka dɔ bɔ tɔgɔna ta la jango sira jugu fɛ maa la ka maaw ɲagati kosɛbɛ ka kɛ tɔgɔna ta in kana na Gabriel Keita ale ni Salimata Konate olu ye ɲinini dɔ ko k'an k'o lajɛ. Jamana minnu kɔnɔ mɔgɔ bɛ taa tunga la kosɛbɛ jateminɛw y'a yira k'a fɔ gɛlɛya ani fantanya o de b'a to u b'u ka duguw bila ka taa jamana wɛrɛ kan walasa ka wari ɲini u bɛ taa jamana minnu na se bɛ o jamanaw ye ka tɛmɛ u bɔyɔrɔw kan. Mɔgɔ minnu bɛ jamana wɛrɛ la ka na sigi anw fɛ Mali la an b'a fɔ ma ko l'immigration. Maintenant migration yɛrɛ min ye o ye tagama de ye tagama bɛ se ka kɛ ka bɔ région dɔ la ka taa sigi yɔrɔ wɛrɛ mais a bɛ se ka bɔ fana ka bɔ i ka jamana na ka taa sigi jamana wɛrɛ. Maintenant ni bɔra i ka jamana ka taa sigi jamana wɛrɛ a ŋaniya b'i la ka to o jamana in na i bɛ sigi ka tɛmɛ kalo 6 jate kan ni kalo 6 in tɛmɛna dɔrɔn a bɛ fɔ o tigi ma ko bɛ migration internationale la o jamana wɛrɛ ta ye. Tunga taga o tɛ ko nɔgɔ ye k'a fara sira tirikitɔrɔgɔw kan maa dɔw ni bɛ se ka to sira la. Amara Konare ale ye tungaragi dɔ ye min ma se k'a sago sɔrɔ o kama a bɛ ladilikanw di. Bon conseil min ne bɛ se k'a d'u ma parce que u yɛrɛ ɲɛ b'a prévu la toujours u bɛ misaliya o ye ji kan kuma bɛɛ b'a dɔn nkalon tɛ du jigi kelen n'i tagara b'a dɔn mɔgɔ tɛ se ko fila kɛ bon ni sera k'a sɔrɔ sira ɲuman kan ka taa alhamdulilayi ni ma se ka sɔrɔ sira ɲuman kan an ka dugawu kɛ ka sira wɛrɛ sɔrɔ sinon tunga tɛ se ka bali o tunga tɛ se ka dabila cogo t'a la. Tungala taga o yamaruyalen tɛ k'a sɔrɔ papiye t'i bolo o de kama o conseil des Maliens de l'extérieur olu kɛlen don ka fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan. Sensibilisation de kɛ gɛlɛya minnu bɛ tunga fɔnɔ k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye pour que mɔgɔw kana taa u kunfɛ ten. Bon ka dabaliw fana tɛgɛ ni sigidaw kɔnɔna na mɔgɔ bɛ se ka projets sɔrɔ cogo min na ani financement pour que u bɛ se ka so sigida la cogo min na o dabaliw fana bɛ se ka tɛgɛ. Jamana n'a dɛmɛbagatɔ mɔgɔw olu kɛlen ka fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan a bɛ fɔ min ma ko assistance sociale ka fara o kan projet wɛrɛw b'u bolo walasa ni maa ninnu balocogo ka se ka ɲɛ u ka se ka baara sɔrɔ ani ka to u ka jamana kɔnɔ. Sanga 34 bɛ nɛgɛ 7 kan Kayi mara la o b'a lataa yɛlɛmani ka olu fɛ yen nɔ k'a fɔ ko samasamali dɔ fanga bonyalen kosɛbɛ yɛlɛmani jɛkulu min bɛ yen n'u b'a fɔ ko association Dagakanɛ ale ni yen sigida ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko nin jɛkulu in maaw Dagakanɛ olu yɛrɛ t'a fɛ k'a mɛn tulo la ko l'impôt ka sara cogo si la o kuma ye balawu ko de ye olu fɛ kibaruyaw ka ɲɛfɔliw la o kama u kɔni n bɛ dusuma kasa wale dɔw la bi minnu yɛrɛ la k'u ka maa 5 minɛna kiiri tigilamaw fɛ ko an bɛ k'olu ka bila ko kɛlen don samasamaliba ye Michel Yaw an b'ale n'a ka cɛdenw na sɔrɔ Kayi mara la an k'a lajɛ. O y'an ka mɔgɔw de b'u bolo prison na ka t'u datugu kaso la ko impôt ko an dun fana ma ye yɔrɔ si la Mali ka territoire in kɔnɔ k'u bɛ mɔgɔ minɛ ka taga datugu impôt ko la donc n'i ye mɔgɔ minɛ surtout musow ani fɛn caman de bɛ k'an fɛ yen limani yan min ma kan donc n'a ma kan an kan ka yira autorité mɔgɔw la degun de b'an kan yan donc an ka ɲɛɲini ka sɔrɔ a la o ka fisa ni kan tɛ mɔgɔ nɛni bon mɔgɔ minnu tun b'an bolo kaso la o ye mɔgɔ 7 de ye voilà n b'a fɔ mɔgɔ 8 yɛrɛ yo dɔ bila hali sisan bi yɛrɛ la mɔgɔ 5 b'an bolo ye olu bɛ kaso la ye préfet kura dɔ de nana an fɛ yan o préfet yɛrɛ d'état nalen ye a ye campagne de ko ale mana foyi kama ko mɔgɔw dɔ bɛ k'olu banna ka l'impôt sara ko ale nana olu de kama ko ka l'impôt sara de k'a sɔrɔ mɔgɔ si tɛ min banna ka l'impôt sara komi kuma surunyana la fɛn dɔ de b'an kan yan an b'a fɔ a ma ko cotisation volontaire ni l'impôt in a man kan n'a kurukara bɛɛ wulilen Mamadu Hawa Gassama de ye kuma in lawuli ka k'a fɔ ko l'impôt in bɛ sara ale de y'a fɔ ko a t'a fɛ du moment que a y'o fɔ ko a ma mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min bɛ se ka fara a ka kɛlɛ in kɔnɔna an ka parti de la an de y'i ta k'i kɛ député ye e bɛ se k'a dɔn ko jumɛn de la n'an tɛ jɔ i kɔ an wulila ka fara a kan bon komi ni dela di dun na n'i y'a dɔn k'a fɔ ko di in bɛ ka tigɛ ka bɔ n da i bɛ kuma wɛrɛ de ɲini pour que di in ka sage ka taga i taama a sagira ko o de la ko non an ko e yɛrɛ de y'a kuma fɔ.
tabarikala hako filɛ nin ye ka i ka olu fɛ yen nɔ an bɛna seliba hukumu kɔnɔna la min ye seli mana surunya jama kɔni caman bɛ taama to ta togo ma ja ni saki lakikaw bɛ ta ka u ka duguw sɛgɛrɛ a ko la bolifɛnw bɛ sen teliya caman yɛrɛ fana bɛ girin nafolo nɔfɛ a ko dɔw kasaranta tɛ o kama fɛɛrɛ jumɛn talen don min ye protection civile maa ɲɛmaw fɛ adama jatigi jara ale ye olu ka maa ɲɛma dɔ ye bamako yan nɔ a ye ɲɛfɔli dɔw kɛ Maimuna Wedarago ye an k'a lajɛ. An y'a la kɔlɔsi seli ɲɛkɔla la mɔgɔ caman bɛ fɛ ka taa seli kɛ so u bɛ taa kɛ mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛfɛ donc k'a fɔ an somɔgɔw ɲɛna an ka hakili to ladilikanw na chauffeur man ka pressé ko n bɛ taa mɔgɔ bila ka segin minnu fana bɛ don mobili kɔnɔ olu fana man ka pressé chauffeur la kan an bɛ fɛ an ka se joona u kan ka ɲɔgɔn bilasira ten fo ka t'u se n'o kɛra a ka ca Ala fɛ seko ɲuman bɛ kɛ nka mɔgɔ ka laɲini tɛ ni kasara kɛra an b'a fɔ mɔgɔ ɲɛna pompier ka numéro bɛ yen ka pompier wele pour que an bɛ se ka se teliya la o ye 80 fu 12 fu 1 n'i y'a wele su fara tile kan mɔgɔ de sigilen b'a kama mais a bɛ bara kelen de kɔnɔ donc n'i m'ale sɔrɔ numéro wɛrɛw bɛ yen mais musaka dɔɔni b'o la donc o numéro o ye 90 50 26 76. tabarikala min ye k'a dɔn Bamako protection civile maa ɲɛma ale ka ɲɛfɔli ye nin ye sanga 38 bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan kati mairie kɔnɔna la min ye madame Kulubali Asietu Aluseni Mayiga jɛmukan in kanubaga don waati kelen b'a la ka se an ka Mali politique mɔgɔw ka montre la a bɛ an ka sɔrɔdasi jalatigiw yɛrɛ fana ka montre la o kuma k'a fɔ ko bi ta bɛ sunsuru yan fɔlɔ Fanta Tumota yani an ka taa dakun wɛrɛ la. Amadu k'i fo i ka timinandiya la ka se ka to taa ni ka segin kibaruyaw olu kɔnɔna la halisa sisan an bɛ an bolo bɔ Sori Ibrahim Diallo ale nɔfɛ a ka se ka an ladɔnniya yalima Bamako kɔnɔna la taa ni ka segin bɛ cogo di gɛlɛyaw ye jumɛnw ye siraba bɛ lahalaya jumɛn na an ka bi nɛgɛ kɛrɛfɛtigi o ye Vincent Togo ye a bɛ na wele bila Sori ma.